Jumado juin kalo kile kononton terrain bolli o bina damne Bamako ani Kayi cɛla la. Mopti OCS o ka bureau be no o ye o tɛgɛ da furakisɛ jugu dɔw kan. Kajolo samba dɔ nali senfɛ no maa caman kɔni be no olu ka sow bina. Ale ni Gawo sifinjɛkulu dɔw olu degela kunnafoni jugu o kɛlɛcogo la. An balima an bena ni kibaruya ni walanwalaw ye. Aw ka bidon kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya fɔlɔ o kɔni be tali kɛ terrain o wilili Bamako ale ni Kayi sira kan. K'aw ladonna k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu ye labɛn bɛɛ lajɛlen kɔni sabati k'a yɛrɛ k'a fɔ ko terrain kɔni bolili bɛna daminɛ jumadon juin kalo tile 9 Bamako ale ni Kayi cɛla la. K'aw ladonna k'a fɔ laɲini min kɔni ye nin ye ni o kɔni ye terrain bilalen Bamako ni Kayi sira kan ko a kɔni ma lawaleya gansan sabula musaka minnu kɔni kan ka don a da fɛ ko o kɔni bɛ taa CFA wari o miliyari 6 ale ni miliyɔn damadɔ la. O hukumu kɔnɔna la ko terrain ale wilili san fɔlɔ ko u kɔni bɛna a fɛɛrɛ kɔni kɛ ni ka se ka CFA wari ka o miliyari 4 kɔni o ni miliyɔn damadɔ ka olu kɔni don a da fɛ ko nka ni o kɔni tɛmɛla ka bɔ yen nɔ san filanan kɔni na miliyari 1 ale ni miliyɔn damadɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ taa a baaraw hukumu kɔnɔna la. K'aw ladonna k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔni ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ni forobacakɛyɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ ni o ye Sopafer ye ko olu kɔni de u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nin ko kɔni don ba la. An bɛ waati min na i ko sisan Sopafer ale yɛrɛ kɔni ye terrain bolisiraw ka olu yɛrɛ kɔni sɔngɔw kɔni sigi kabini sisan ko wa ka taa Bamako la ka taa bila Kayi la ko dugu caman kɔni de bɛ yen nɔ terrain bɛna jɔ nin yɔrɔ minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mayina, Tukoto, Kita, Kale, Jamu, Tentiba fo ka taa se yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma. Ko wa ko nin dugu kelen-kelenna minnu kɔni filɛ nin ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka passe ko o kɔni bɛ a dan ma. Terrain ka wulili min kɔni bɛna kɛ nin ye jumadon ko nin kɔni bɛna kɛ ko daminɛlen de ye jamana kɔnɔna la terrain ko ale hukumu kɔnɔna la. Kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye OCS ni o ye Office Central de Lutte contre les Stupéfiants ye. O bolofara min bɛ Mopti ni o ɲɛma o ye Amadu Kaba Kante o ni a ka cɛdenw olu kɔni ka lakana baaraw kɔni senfɛ olu ye u tɛgɛ da furakisɛ jugu kɔni caman kan ni a yɛrɛla k'a fɔ ko olu ye u tɛgɛ da furakisɛ jugu caman kan. Kibara jɔnjɔn minnu sera a ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin furakisɛ jugu ninnu ko ninnu kɔni minɛla jumadon sufɛ ka dugu jɛ sibiridonna mai kalo tile 27 ko nin furakisɛ ninnu kɔni ko u kɔni tun bɛ ka bɔ Bobo Julaso ka na Mopti ko a tigi kɔni tun bɛ na fura ninnu kɔni nɔfɛ Mopti gare la. Sɔni nin fura ninnu kɔni bɛ se u seyɔrɔ la kibara dɔw kɔni de sera OCS o cɛdenw kɔni ma Mopti kɔnɔna la ka yɛrɛ k'a fɔ ko sikamafɛn dɔ kɔni tun bɛ mobili dɔ kɔnɔna la. O kama ninnu kɔni ye u ka labɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni sabati ni ka taa Mopti yen gari kɔni na ka u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ. O senfɛ u taara bɔ furakisɛ jugu dɔw kɔni kan biscuit carton dɔ kɔnɔna la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tramadol 120 ko o paquet tan tun bɛ a kɔnɔ ni o bɛ bɛn furakisɛ den 2000 ɲɔgɔnna ma ale ni Tramadol 225 o paquet 30 ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ bɛn furakisɛ 3000 ma. O kama ni furakisɛ jugu ninnu kɔni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni faralen ɲɔgɔn kan ko a kɔni taara furakisɛ 5000 ɲɔgɔnna la ni a yɛrɛla k'a fɔ ko ninnu kɔni ye furakisɛ jugu kɔni ye minnu kɔni ma ɲi adamaden ale kɔni ka kɛnɛya ma. K'aw ladonna k'a fɔ ko OCS mɔgɔw olu kɔni ka baara o kɔni ɲɛsinnen don ɲɛnaminifɛnw olu kɔni kɛlɛli ma walasa u kana se ka don dugu kɔnɔna la ni ka sɔrɔ ka taa dugudenw ka tiɲɛli kɔni kɛ olu kunna. Ni fura ninnu minɛli senfɛ mobili chauffeur ale ni apprenti ko olu kɔni minɛla ko ga sɛgɛsɛgɛli tɔw kɔni bɛ sen na fo ka taa tɛgɛ da nin furakisɛ in ale yɛrɛ kɔni kun kan ka taa di maa min yɛrɛ ma fo ka taa tɛgɛ da o kan tuma min na. Ni kibaru ne sera an ma nin koya in na kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da u tulo kan. Kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka da u tulo kan o de ye tɛnɛndo juin kalo tile 5 san dɔ nali senfɛ fiɲɛkolon dɔ kɔni cila Kajolo ni o senfɛ maa caman kɔni ka sow binna. Kibara minnu sera a ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko sam kɔni nana Kajolo nin don ko o kɔni kun ye 30,000 litres ɲɔgɔnna ye ko nka nin san in kɔni nali senfɛ ko fiɲɛkolonba dɔw kɔni cila ni o kɔni kɛra sababu ye maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu ka sow binna ko dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ olu kɔni ka sow tɔli kɔni taara ka bɔ u kunna. Jateminɛw yɛrɛ kɔni ye a yɛrɛ ko i kɔni kun tɛ se ka so 5 kɔni da ɲɔgɔn kan ka taa sɔrɔ ko tiɲɛli kɔni ma kɛ so 3 ɲɔgɔnna kɔnɔna la. Ko yiri caman kɔni bɛ yen nɔ olu bɔgɔtila ka da ko nka nin bɛɛ n'a a ta ko a yɛrɛla k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni ni ma to a ko da fɛ. Kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye Gawo sifinjɛkulu dɔw olu kalanna kunnafoni jugu o kɔni kɛlɛcogo la. Kibara min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko GIZ ale kɔni ka hakilina min bɛ yen nɔ ni o ye bɛn ale ni keleya o kɔni sabatili ye o hukumu kɔnɔna la Gawo dugu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo commune kɔnɔna la Toni Albert ale ni Gunzure ko sifin ma 50 ɲɔgɔnna ko olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni u kɔni ye olu kalan kunnafoni jugu kɔni kɛlɛli la.
ko ni hakilina ko ni kunte dore ko wala sa ma mun kon be no kerengere ne ala bololo siraw kon fe ni u kon be kunafoni kolon kon di munu yere kon te cien a chamana wala sa ka se ka dugudeun ka ulu kon la fitine ka bila nyogona ko ni wala ko ni da wala sa ka se ka o kunafoni nun kele ko ni formation ale kon ko fe ko ni ma kelengel na bela jelen kon mena se ka don kibara mun kon mana ye bololo siraw sanfe ka se ka ga fero kon tike ka don no asro ni kibara jelen kon do wal mani galon kon do ni formation ale kon dabne la juin kalo clé woro wa abena to sena fo juin kalo clé sheki ambalma ni kibara ne mambolo ka da kluka ani che aka kulo ma jola o kambe